Je pense sisan an bɛ se ka don an ka direct kɔnɔ. Malidenw, an m'an teliya. Complot international de bɛ ka labɛn Faransi fɛ ka Mali ni Burkina kan fɔ ɲɔgɔn kɔ, ka Mali ni Burkina déstabiliser, ka Mali ni Burkina ka terroristes fili ka don an ka jamana kɔnɔ. Opération Barkhane bannen, n'i y'a ta k'a lajɛ, Faransi dɛsɛra a malo la, u gɛnna ka bɔ Sahel kɔnɔ ko parce que non seulement u tɛ ka résultat kɛ, mais terroristes bɛ ka fanga de sɔrɔ. C'est à dire ko tun bɛ Mali la, a bɔra Mali la ka na Burkina, ka na Niger, terrorisme de bɛ ka fanga sɔrɔ, terrorisme taara fo Tchad. Donc o senfɛ, Maliyɛn bannen Faransi la, an ye Faransi convoqué ONU na ka na a bɛ ka terroristes financer ni u soutenir min kɛ, k'an b'o preuve da kɛnɛma yan. Fo sisan Faransi ma sɔn. Bon, o senfɛ, tellement que Faransi maloya kojugu, a ko k'ale bɛna a ka opération Barkhane ko banna ko, mais ko la France reste présente au Sahel. Bon, n'a fɔra ko Faransi bɛ to Sahel la, a bɛna to dugu jumɛn de la? Dugu bɛɛ bɛ ka siran ɲɛ. Est ce que i y'a faamu? Faransi kɛra i ko wulubo de b'a la, tellement que a mangoyara, i ko surantɛrɛ joli de b'a la. Donc jamana si t'a fɛ. Pour que Faransi ka sigi sisan, Faransi bɛ sigi cogo de ɲini na, a bɛ formule de ɲini na. Africains yɛrɛ bɛna demander ale Faransi ka na, est ce que i y'a faamu, ka na u sécuriser. Ale Faransi ka n'i sigi Afiriki, a bɛ k'o formule de ɲini ka Africains yɛrɛ bila a ɲɛma, olu k'a demander ko Faransi ka to an ka jamanaw kɔnɔna la. Donc o fɛɛrɛ dɔ de tigɛra ko initiative Accra. Initiative Accra, depuis 2017 ni initiative bɛ yen. Initiative Accra b'a kalama ko terroristes bɛ Mali nord la, o b'a kalama ko terroristes bɛ ka Mali déstabiliser, ko terroristes bɛ ka Burkina déstabiliser, ko terroristes bɛ ka Niger déstabiliser depuis 2017. Pourquoi initiative Accra, n'o bɛna jɛkuluba min wuli ko ka terroristes kɛlɛ, munna o jɛkulu ma wuli o wagati? N ko Mali tun bɛ G5 Sahel kɔnɔ. G5 Sahel sigira financement ko tanya fɛ, minɛnko tanya fɛ, minɛn tɛ ka d'u ma. G5 Sahel ma se ka baara foyi kɛ. A dan tɛ, u taara G5 Sahel frapper f'u ka base la, f'u ka poste de commandement na. O kɛra yan, a ma dogo mɔgɔ la. Donc n'aw nana k'aw bɛna initiative Accra sigi ko ka fara ɲɔgɔn kan ka terroristes kɛlɛ, c'est à dire a kana ɲini yɔrɔ jan, Faransi de b'a kɔfɛ. A kɛnɛ kan, mɔgɔw tɛ min dɔn, Faransi minisiri dɔw tun b'a kɛnɛ kan. Faransi y'a ka minisiri dɔw ci a kɛnɛ kan. Grande Bretagne ka ciden tun b'a kɛnɛ kan, Union européenne ka ciden tun b'a kɛnɛ kan, CEDEAO ka ciden tun b'a kɛnɛ kan. Olu bɛ se k'a fɔ k'u ma gɛlɛya jumɛn ye Mali crise la? Mali ko bɛɛ kɛra olu ɲɛna. Min ye kabako ye, ko ni force in bilala sur pied, u dɛsɛra ka G5 Sahel financer dɛ. Ko ni force bilala sur pied, Union européenne ko k'ale bɛ wari di, CEDEAO ko k'ale bɛ wari di. Ja wari bɛ ninnu kun, ja n kun t'a dɔn ko wari b'u kun. U ko k'u bɛ minɛnw di, ja n kun t'a dɔn ko minɛn b'u bolo. An ɲɛ bɛ stratégie kura de don pour permettre à la France de rentrer encore dans le Sahel, parce que n'i ye géopolitique ta k'a lajɛ, Russie y'u gɛn. Donc Russie kɛlen k'u gɛn sisan, Faransi kelen tɛ se ka to Sahel la. Faransi mago bɛ coalition la ka jamana dɔw fara kan pour rester dans le Sahel, mais a yɛrɛ tɛ se k'a fɔ k'ale bɛ to jamanaw kɔnɔ. A yɛrɛ bɛ Africains de pousser u ka force régionale dɔ, ka force dɔ bila sur place. O force, Africains yɛrɛ de bɛna demander ko Faransi ka to yan, ko Faransi k'u former, k'u ni Faransi ka jɛ ka baara kɛ. Bon, n y'a ye sommet kɛnɛ kan, Burkina y'a ka premier ministre bila ka taa. A ka premier ministre taara, mais u ye kumaw kɛ, mais n t'a dɔn ni u ka premier ministre enjeu dɔw bɛ yen, n'a y'o enjeu ninnu jateminɛ. A y'a fɔ Burkina premier ministre ye k'a kana sɔn nin force in, nin force in nalen ka Mali ni Burkina de ci. N'a sɔnna nin force in siège ka sigi a fɛ yen, a bɛɛ ni Ala cɛ, ni terroristes ti fara ɲɔgɔn na. Terroristes, diɲɛ don o don, u bɛna Burkina frapper wa. Terroristes, diɲɛ don o don, u bɛna fanga de sɔrɔ. Nin force b'i to entraînement de la, a bɛ ka terroristes former. E ni Ala cɛ, jama o jama tun bɛ nin force la, an ka jama bɛɛ tun bɛ G5 Sahel la. I b'a dɔn ko ko in dabɔra Mali de kama. Mali y'i retiré ka bɔ G5 Sahel la, G5 Sahel ko banna. G5 Sahel a tɛ ka exister, u tɛ ka se ka baara kɛ ani opération ja Mali de kun y'a, c'est à dire ja Mali kun bɛ ka place ba dɔ représenter quoi. Donc o kɛlen sisan, u ye Mali deli, Mali ma sɔn. U taara k'u bɛ taa nin force bila sur place ko initiative Accra. Depuis quand Ghana bɛ se ka kɛ o initiative tête la? Terrorisme tɛ ka Ghana toucher de près ni de loin. Nigeria b'a la. N'i ye Nigeria ta k'a lajɛ, diɲɛ don o don, Boko Haram bɛ ka kabako da Nigeria armée kan, ko Niger fana b'a la. Niger, olu fana ma tila u ka terroristes kɛlɛli la. Jamana minnu e G5 Sahel créera anw ɲɛna, on a créé le G5 Sahel, le G5 Sahel a montré ses limites. Ils ne sont pas parvenus à contrer les terroristes. U ma se ka terroristes kɛlɛ, u y'u ka limite yira. O kɛra tile se kunjɛ an ɲɛna, u taara G5 frapper fo a ka siège la. E, anw bɛ bɔ min kalama, est ce que i y'a faamu? O G5 ko banna. Force africaine m'a ka preuve kɛ, an bɛna ye ko force africaine wɛrɛ ka créer pour que ka terroristes kɛlɛ. J'ai dit attention, attention aux autorités burkinabé. Il ne faut pas faire confiance à la France. C'est une nouvelle stratégie de la France pour créer la division entre le Mali et le Burkina, pour permettre aux terroristes de s'installer dans ces deux pays-là. Donc, u kana sɔn, il ne faut pas que le Burkina accepte d'abriter, je ne sais pas, l'état-major du renseignement au sein du Burkina. Sinon, ils ne finiront jamais avec la lutte contre les terroristes. Donc, an bɛ nin yɔrɔ fɔ Burkinabéw ye, u kana sɔn nin yɔrɔ in siège ka kɛ. Nin yɔrɔ in siège mana kɛ jamana o jamana la, a tɛ lafiya. G5 siège kɛra dugu o dugu la, a dugu bɛɛ frappera, a dugu terroristes bɛ k'a bɛɛ kɛɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ. Donc, Faransi ka plan kura de ye nin ye pour que ka na Sahel kɔnɔ. Parce que CEDEAO ko k'ale bɛ don nin ko la. N'i ye CEDEAO yɛrɛ ta k'a lajɛ, a y'a ta k'a lajɛ, CEDEAO tile kelen ma kɛ Mali fɛ. Nana Akufo-Addo ko tew ma min da Mali kan an ka embargo la. Côte d'Ivoire yɔrɔ bɛɛ kɔni b'olu ta dɔn. Niger, est-ce qu'il y'a faamu, o président tɛ Assimi fɛ. Ɔ, k'olu ka kɛ jɛkulu ye ko ka fara ɲɔgɔn kan ka terroristes kɛlɛ. E ni Ala cɛ, o jɛkulu bɛ taa min? A bɛ bɔ kari la ka tɛnɛn sɔrɔ. O de la, peuple burkinabé, c'est-à-dire pour ne pas entacher la nouvelle relation qui est en train de se créer entre le Mali et le Burkina, il ne faut pas accepter de rester vraiment dans cette nouvelle force qui constitue l'initiative d'Accra. Parce que vous savez, les pays qui composent l'initiative d'Accra, ce sont les pays qui ont entraîné la crise au Mali. Ce sont les pays qui ont demandé à ce que vraiment l'embargo puisse vraiment durer vraiment contre le Mali. Ce sont ces mêmes pays-là qui travaillent avec la France pour maintenir les sanctions injustes et injustifiées contre le Mali. Donc, en acceptant de travailler avec eux, vous allez perdre la confiance non seulement des autorités maliennes, mais aussi la confiance des autorités russes. Est-ce que vous voyez? Parce que ils sont en train de prévoir maintenant la venue de l'OTAN en Afrique de l'Ouest. Il ne faudrait pas leur laisser vraiment ce choix-là. Il faudrait pas. Il faut empêcher vraiment ça par tous les moyens. Il faut empêcher que la France puisse intervenir encore, puisse signer encore son retour vraiment, que ce soit au Burkina ou au Mali. Donc, o de la, nin yɔrɔ la, an b'a fɔ autorité malienne, parce que autorité malienne ma sɔn ka don. Mais ne y'a ye Burkina premier ministre kumana cogo min na, a b'i ko initiative nin diyar'u ye, mais piège b'a kɔnɔ. G5 Sahel avait besoin d'un financement de 500 millions d'euros. U kulela ka kule, ils ne sont pas parvenus à avoir ce financement-là. Est-ce que vous voyez? Donc, il paraît que cette force, cette nouvelle force en configuration, en gestation, aurait aussi besoin de 600 millions d'euros. Vous créez une organisation, vous mettez sur pied une force internationale pour lutter contre le terrorisme, vous n'avez même pas de financement. Comment expliquer cet état de fait? Comment vous pouvez vous organiser, compter sur l'aide de l'Union européenne, l'aide de la CEDEAO pour combattre les terroristes, pour vous acheter des équipements, des armements? Mais ça ne peut pas marcher. O de la, an bɛ fɛn dɔ fɔ autorité burkinabéw, u kana sɔn dɛ, piège de don. Wallahi, n'u sɔnna, non seulement ninnu mana na, u tɛ baara la. Regardez le résultat du G5 Sahel. G5 Sahel kɛra avec quel résultat? Zéro résultat. En même temps, les troupes qui vont venir, qui vont constituer cette nouvelle force, tous ces troupes-là se retrouvent au sein de la MINUSMA au Mali. Ils sont incapables de lutter contre les terroristes. Ils sont incapables de partir à Tessit, à Aguelhok. Est-ce que vous voyez? Vers Menaka. Ils sont incapables d'aller vers Moura pour libérer, vraiment pour protéger la population civile, lutter contre les terroristes. Donc, on a déjà vu leurs preuves. À travers le G5 Sahel, on a vu aussi la capacité des forces africaines. C'est une capacité vraiment, bon, pour ne pas dire zéro à la base, mais on a vu que vraiment il manquait de moyens. Ils n'arrivaient pas eux-mêmes à se protéger, à plus forte raison, protéger les populations. Donc c'est un leurre, cette nouvelle force. Cette nouvelle force, c'est une manière pour permettre à la France de venir s'installer en Afrique. Nous coloniser encore davantage, piller nos richesses. Est-ce que vous voyez? Continuer vraiment à propager encore le taux d'insécurité encore grandissant. Donc, cher peuple burkinabé, faites énormément attention. J'ai dit, chère autorité burkinabé, faites énormément attention. N'acceptez pas, ne permettez pas à la France de revenir encore. La France est affaiblie. Elle a déclaré la fin de l'opération Barkhane. Elle souhaite rester en Afrique pour piller nos matières premières. Mais il faut que la France cherche un moyen, un prétexte. Ce moyen, ce prétexte pour rester en Afrique, c'est de mettre sur pied, mettre les Africains à l'initiative d'une nouvelle force internationale, soi-disant qui vont lutter contre le terrorisme. Il faut demander à la France, qu'est-ce qui est devenu le G5 Sahel? Qu'en est-il du G5 Sahel? Il faut leur poser la question. Donc, c'est-à-dire, il ne faudrait pas faire de telle sorte que la nouvelle relation, la nouvelle dynamique qui commence à se construire entre le Mali et le Burkina, qu'il puisse vraiment y avoir un climat de méfiance. Ce n'est pas bon vraiment pour la nouvelle collaboration qui est en train vraiment de naître entre ces deux pays-là, voire ces trois pays avec la Guinée. Je vous remercie. سلام عليكم.